Sibiri joué kalo tile 26 san 2025 DMS TV channel muso o ni ce o ni ɲantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'oban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dun kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Renouveau TV maaw ni o ye kunnafoni disira an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ye laseli kɛ don tɛmɛnenw na komi an ka Mali premier ministre kɔrɔ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ko donna nataw la ale kɔni bɛna taa Cour suprême maaw ɲɛma ka d'a kan ko premier ministre kɔrɔ ale welelen don Cour suprême maaw fɛ k'a ka taa ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ affaire fila la ni affaire fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye jumɛn ko foroba nafolo dɔ yɛrɛ kɔni tununa o fana tɛmɛlen kɔfɛ k'a yiralen don k'a fɔ ko foroba cɛn dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Choguel Kokala Mayiga bolo a bɛ kɛ i sago ni dungɔ kɛ foroba cɛn minnu yɛrɛ kɔni na o affaire ko fila de hukumu kan Choguel Kokala Mayiga donna nataw la k'ale bɛna taa Cour suprême maaw ɲɛma walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye a ko ɲɛ kan ka ɲɛ. Agence nationale de la sécurité routière ni o ye ANASER maaw ye olu kɔni ye laseli kɛ k'u bɛna na radariw yɛrɛ kɔni sigi an ka Bamako sirabaw yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin ka siran sira minnu yɛrɛ kɔni kan ko radar bilali sira nin yɛrɛ kɔni ka o kɛ kun de ye walasa ka siraba nin lakana sabati ale ni infraction min yɛrɛ kɔni kɛra i y'a mɛn i b'i dalacɛ ko la yɛrɛ kɔni caméra de ma i ta yɛrɛ kɔni ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 an ka Mali douane ma k'olu bolo da camion fila kan camion fila minnu tun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ kɔnɔna na n'a kun minɛna don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko camion fila nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na douane maaw taara bɔ cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale bolo 404 yɛrɛ de kɔni kan minnu kun bɛna don an ka Mali jamana kɔnɔna na. Kasangani AES jamana n'o ye Mali Burkina Faso ale Niger kasangani olu ka laɲini ye ne ka u ka kiiriko taxi yɛrɛ kɔni kɛ kelen o ko olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Niger ale a ka équipe nationale yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o équipe nationale yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔlen don Niger ka kiiriko ministre de fɛ ni o ye Aliyo Dawuda yɛrɛ kɔni ale ni a ka équipe yɛrɛ kɔni ka baara bɛna kɛ jumɛn u ni AES maaw yɛrɛ kɔni ka kiiriko maaw na baara kɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ka kiiriko taxiw dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 sɔgɔmada yɛrɛ kɔni fɛ Thailand ale ni Cambodge ninnu kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wali min kɛra sababu ye ni ka na ni tiɲɛni ale ni maa dɔw bɔnɛni u ni na yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala bi du kibaru kɔnɔna na. Choguel Kokala Mayiga ni ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ ko donna nataw la ni ma ko fɔlen ale kɔni bɛna taa ɲɛfɔli kɛ an ka Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni affaire fila ko dɔ hukumu kan na ko don tɛmɛnenw na an ka Cour suprême maaw olu ye welewelema da kɛ ni ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ma k'a kana a ka ɲɛfɔli kɛ olu Cour suprême maaw ye affaire ko fila yɛrɛ kɔni ko hukumu kan na affaire fila minnu yɛrɛ kɔni na ko Choguel Kokala Mayiga a bɛ i n'a fɔ ale sen donna o baaraw la affaire fila ninnu yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ affaire fɔlɔ o kɔni de ye ko foroba cɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Choguel Kokala Mayiga bolo a bɛ ka dansako wale kɛ foroba cɛn minnu na affaire filanan kɔni ti dɔwɛrɛ ko Choguel Kokala Mayiga foroba nafolo dɔ yɛrɛ kɔni dira ma ciko dɔ hukumu yɛrɛ kɔni kan ko nka ni foroba nafolo a kɔni ye a lajɛ ni ka o ta ka o don a yɛrɛ ka ciw yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni affaire ko nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra vérificateur général ale ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min kɛra Choguel Kokala Mayiga ale ka cakɛda yɔrɔ la ni o kun ye primature yɔrɔ ye Renouveau TV maaw ni o ye kunnafoni disira an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko affaire yɛrɛ kɔnɔna kelen yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ foroba nafolo dɔ yɛrɛ kɔni tunun na ni o foroba nafolo ale kɔni bɛ t'i jɔ fo sefa 1 miliyari 1 ani miliyɔn 800 de la dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni convoqué ko b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali kiiriko maaw olu cɛsirilen don yuruku ale ni foroba nafolo yɛrɛ kɔni gestion kolon kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa nin ko ninnu ka se ka dabila min ye foroba nafolo ni a kan ka don baara min na a bɛɛ lajɛlen ka se o da fɛ min kɔni ni affaire ko ye an bɛ min dɔn ko ɲɛ kan o ye nin dɔrɔn de ye nka dɔrɔn nataw la ni a ka premier ministre kɔrɔ ale kɔni taara Cour suprême maaw ɲɛma ni u ka kumaɲɔgɔnyaw la jaabi minnu mana bɔ a kɔnɔna na an bɛ segin kokura ni ka na olu da aw tulo kan walasa aw bɛɛ lajɛlen ka se ka aw ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la o de la an b'a laɲini aw fɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'aw sɔgɔlen to DMS TV la kosɛbɛ walasa ni affaire ko in yɛrɛ kɔni na foyi kana na taa ne kan aw
t'o yɛrɛ kɔnɔ. Ni an ka sirabaw yɛrɛ kɔni lakanalen an ka Mali cakɛda min yɛrɛ kɔni bɛ ni o ka baara bɛnnen yɛrɛ kɔni don sirabaw yɛrɛ kɔni lakanani baaraw ma o maaw yɛrɛ kɔni ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ sirabaw lakanani na an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka Mali Agence nationale de la sécurité routière ni o ye ANASER maaw ye olu kɔni ye décision kuraw yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna équipement ɲumanw yɛrɛ kɔni san mun yɛrɛ kɔni bɛna kɛ walasa ka se ka an ka Mali sirabaw yɛrɛ kɔni lakana sabati. O équipement yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye o ye radar yɛrɛ de kɔni radar min bɛ vidéo ta n'a bɛ photo fɛnɛ yɛrɛ kɔni ta. ANASER maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko radariw yɛrɛ kɔni tali ne ka u bila an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni kan ko a kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa infraction mun yɛrɛ kɔni mana kɛ siraw kan ka se ka olu dɔn ale ni siraba sanfɛ sariya mun yɛrɛ kɔni bɛ ni maa min yɛrɛ kɔni ma siraba sariyaw yɛrɛ kɔni labato ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nɔnna minɛ cogo min siraba nin yɛrɛ kɔni sanfɛ maa minnu bɛ tɛmɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati. ANASER ɲɛma ni o ye Usumani Mayiga ale ka kɔrɔfɔw la ko ni radar kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na olu nakun yɛrɛ de kɔni walasa ka an ka lakana maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ni ka maaw nɔnna minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni tɛ siraba sariyaw labato ka fɛɛrɛ latigɛ ni an ka Mali finitigilakaw ka se ka o maa ninnu nɔnna minɛ nɔgɔya kɔnɔna na. Radar in ti dan photo ta dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a bɛ vidéo fɛnɛ ta ni o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni maa min ye infraction yɛrɛ kɔni kɛ siraba nin yɛrɛ kɔni sanfɛ ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'i ka kɛwale in kɛ. Ni radar kura minnu yɛrɛ kɔni bɛna na olu bɛna ta ne ka bila an ka jamana sirabaw yɛrɛ de kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw ka tani ka segin ka ca sira minnu kan ni o ye sira ye min bɛ Sikaso Segu Mopti ale ni Kayi yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan. ANASER maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u kɛlen ne ka radar bila ni sira nin yɛrɛ kɔni na u jigi dalen don a kan k'a fɔ ko bɛna kɛ sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ko dɔw kɛ siraba kan min bɛ se ka na ni siraba kasaraw ye ka o maa ninnu décourager u ka o kow yɛrɛ kɔni kɛli la walasa ka dɔ bɔ siraba kasara in na min bɛna kɛ sababu ye ne ka maaw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati sira ninnu sanfɛ. Usumani Mayiga ka kɔrɔfɔ la a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ni radar ko min yɛrɛ kɔnɔna na bila ni siraba nin yɛrɛ kɔni kan radar in bɛna baara min kɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛya de kɔnɔna na ko ni finitigilakaw ye i minɛ ka da kan k'i infraction dɔ kɛ nin sira ninnu kan ANASER maaw olu bɛ se ka vidéo walima photo yɛrɛ kɔni di finitigilakaw ma min b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ka na ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a yira k'a fɔ k'i infraction yɛrɛ kɔni kɛ ni kɔni ye ɲɛtagaba ye an ka Mali siraba yɛrɛ kɔni lakanali ko baaraw yɛrɛ kɔni na ka da kan ni kɔni bɛna kɛ sababu ye ni siraba ka sariya minnu bɛ yen nɔ an ka Mali jamana kɔnɔdenw u bɛna o bato kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka caman yɛrɛ kɔni bɔ siraba kasaraw la nin yɛrɛ na an ka Mali autorités fɔlen don kosɛbɛ u ka nin décision kura in yɛrɛ kɔni na ka da kan ni nin radar min yɛrɛ kɔni sigira a ka ca Ala fɛ yɛrɛ kɔni min an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye u b'u jate siraw yɛrɛ kɔni sanfɛ u bɛ boli cogo min ale ni u b'u janto sira sariyaw yɛrɛ kɔni labatoli baaraw la wale min de bɛna kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati siraba ninnu sanfɛ. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2025 an ka Mali douane maaw olu ye baara ɲumanba yɛrɛ de kɔni kɛ wale min kɛra sababu ye ni ka dimiba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga maa ninnu na ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kɔfɛ ale ni opération kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ douane maaw olu sera ka o bolo da cannabis kan ni o ɲɛnaminimafɛn ale bulu 104 yɛrɛ kɔni kan ko ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni kun dogo bɛ camion 2 kɔnɔna na ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ kɔnɔna na ni kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko camion 2 ninnu kabini wagati janw yɛrɛ kɔni douane maaw olu bisigiyara la wari de kɔni kelen kabini o sera poste de contrôle yɛrɛ kɔni ma douane maaw olu bɔra ni ka wolomaliba yɛrɛ kɔni kɛ camion 2 ninnu kɔnɔna na ko ni ɲɛnaminimafɛn ninnu ni o ye cannabis ye olu paquets yɛrɛ kɔni kun dogo bɛ dogocogo ɲuman yɛrɛ kɔni na u kun kɛn bɛ ni ka camion kɔnɔna na yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni labɛn cogo ɲuman na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na u ye ɲɛnaminimafɛn ninnu dogo yen nɔ o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne k'a yirana k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn feerebaga maa ninnu ko u kɔni kɔnɔfɛɛrɛw ka ca kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn ninnu donni na Mali jamana kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko ni ɲɛnaminimafɛn minnu yɛrɛ kɔni kun na don an ka Mali jamana kɔnɔna na u kun na taa di réseau de criminalité maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma walasa ka se ka olu dɛmɛ u ka walejugu ninnu kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni saisiba in yɛrɛ kɔni y'a yirana k'a fɔ k'an ka Mali douane maaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kelen ni ka sebaya sɔrɔ o da yɛrɛ kɔni bɔra an ka douane maaw ka équipe caman yɛrɛ de kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma la ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wale de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka teliya opération in kɔnɔna na
wale min nana kɛ sababu ye ne ka dankari ni ɲɛnaminimafɛn in donni na an ka Mali jamana kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn feerebaga maa ninnu k'u kɔnɔ fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni tɛ ban u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa k'u ka fɛn jugu ladon an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka Mali dɔɔni maaw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'olu fɛnɛ cɛsirilen don kosɛbɛ maa ninnu ka janw bɛɛ lajɛlen kunbɛli la walasa u ka fɛn jugu ninnu tile kelen da kelen a kana se ka don yɔrɔ sɔrɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka Mali dɔɔni maaw ye ni opération in sebaya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw kisili ɲɛnaminimafɛn tɔɔrɔ ma ale ni Mali yɛrɛ kɔni lakanani na ko min ye douane maaw olu jɔda ka bon o ko la kosɛbɛ. A bɛ kɛ sababu ye ni ka u jɔda tɔ sinsin kosɛbɛ wale min nana kɛ sababu don n'a nataw la ni ka ɲɛnaminimafɛnw ale ni foroduw ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin ko ninnu ban ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Alliance des États du Sahel ni o ye AES ye o kɔni ɲɛtaga ko hukumu kɔnɔna na min ye Niger jamana ye ale kɔni ye ɲɛtagaba don a ka jamana kiritigɛ kow la. Fɛɛrɛ bɛna latigɛ walasa ka se ka AES jamanaw ni o ye Mali, Burkina Faso ale Niger ka olu ka kiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka textiw dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min u bɛ se ka kiriw yɛrɛ kɔni tigɛ nɔgɔya kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Niger ale ye a ka équipe yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o équipe ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni dilen don Niger ka kiriko ministre de ma ni o ye Aleo Dawuda ye. Niger yɛrɛ kɔni kelen ni ka a ka ni équipe nationale yɛrɛ kɔni sigi sen kan o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa ka Mali, Niger ale ni Burkina Faso ka olu ka kiriko système yɛrɛ kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye walasa jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka hakɛw hali ni u ka intérêt yɛrɛ kɔni lafasa kosɛbɛ ko ɲuman ka sanga ni gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni sous région kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko ni baara yɛrɛ kɔni lancement cérémonie kɛyɔrɔ la min ye Niger ka kiriko ministre ni o ye Aleo Dawuda yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma a y'a yira k'a fɔ ko walasa ka se ka banbaciwale hale ni criminalité yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko a ka kan yɛrɛ kɔni AES jamanaw olu k'u ka kiriko textiw yɛrɛ kɔni giriya kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko nafaba bɛ a la u ka kiriko textiw yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ko ni équipe min sigilen filɛ Niger yɛrɛ kɔni fɛ équipe man yɛrɛ kɔni ka baara bɛna kɛ jumɛn ye o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Mali, Burkina Faso ale Niger ka olu ka sariyaw yɛrɛ kɔni bɔ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ka bɛnkan sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan mun bɛna kɛ sababu ye ni AES kiriko ma olu bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ kiriko hukumu kɔnɔna la ale ni ka base de données dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o base de données kɔnɔna na Mali, Burkina Faso hali Niger olu bɛɛ lajɛlen ka jamana criminels yɛrɛ de kɔni bɛ o base de données ninnu kɔnɔna na walasa ka se ka o kow fɛnɛ nɔgɔya u ma don n'a nataw la. Niger kiriko ministre ka kɔrɔfɔ la ko ni baara in yɛrɛ kɔni kɛli nafaba bɛ a la ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ni AES jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ kosɛbɛ kiriko hukumu kɔnɔna la. Ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ projet ba fila yɛrɛ kɔni fɛnɛ lasera Niger maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa hakilina bɛ AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na ni o ye ka jamana saba ninnu ka kiriko yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ka se k'o hakilina yɛrɛ kɔni lawaleya. Projet fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye jumɛn o ye ko Confédération des États du Sahel o traité ko ka yɛlɛmali dɔ don o kɔnɔna na yɛlɛmali min yɛrɛ kɔnɔna na don o kɔnɔna na o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka kiriko yɛrɛ kɔni don Confédération des États du Sahel traité kɔnɔna na walasa ka jamana saba ninnu ka kiriko dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ kiriko ta fanfɛla la. Projet filanan o kɔni de ye ka groupe dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan groupe mun kɔnɔna na Mali, Burkina Faso ale Niger olu ka kiriko ministre yɛrɛ de kɔni bɛ o kɔnɔna na groupe in sigikun de ye walasa sanga ani wagati Alliance des États du Sahel olu ka kiriko ministre ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ale ni u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka u ka décision yɛrɛ kɔni ta o groupe in sanfɛ Aleo Dawuda ale kɔni ye laɲini kɛ équipe man yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ baara kɛcogo ɲuman na walasa Niger yɛrɛ kɔni ka kɛ exemple ye kosɛbɛ yɛlɛma kuraw donni na kiriko ta kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni banbaciwale ale ni gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni Sahel région kɔnɔna na ko ni Alliance des États du Sahel maaw yɛrɛ kɔni sera ka u ka kirikow yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ɲɔgɔn ye ne k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la ni fɛn ninnu kɛlɛli la ni ko min bɛ ka lawaleya AES jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ u b'a yira na k'a fɔ ko AES ɲɛmaaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ ni ka u ka jamana yɛrɛ kɔni kiriko textiw dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye walasa ka se ka lafiya yɛrɛ kɔni se u ka jamana kɔnɔdenw ma kiriko ta fanfɛla la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Thailand jamana kɔnɔna na.
alamisa tɛmɛnen juwe kalo tile 24 sanba 2025 sɔgɔmada fɛla yɛrɛ kɔni fɛ Thailand hali ni Cambodge ni jamana fila ni yɛrɛ kɔni ye farabu kɛ ne ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma don kofɔlen in na kabini jamana fila ni yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn bon daminɛ Thailand ale bɛ ka Cambodge yɛrɛ kɔni accuser ko fɔlɔ de ye kɛlɛ daminɛ Cambodge maaw fɛnɛ bɛ ka Thailand de accuser ko fɔlɔ de ye kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi ɲɛma dɔ a la jamana fila ni na maa min fɔlɔ ye farabu kɛ ne ka ɲɛsin mɔgɔ min ma Thailand ka maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Cambodge yɛrɛ kɔni attaque kɛ ni ka ɲɛsin ale ka civil dɔw yɛrɛ kɔni ma ko wele kɛra sababu ye ni ka Thailand ka civil saba jogin ko Thailand ale farabu kɛ ni ka ɲɛsin Cambodge ka civil militaire yɛrɛ de kɔni ma ko nka Cambodge ale tir d'artillerie ale ni tir de roquette yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Thailand ma wale min kɛra sababu ye ni ka maa 12 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na Thailand ka fanfɛla la a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ Thailand ale ni Cambodge olu yɛrɛ kɔni bɛ fɔɲɔgɔnkɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ la ka da kan u tɛ ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka frontière tilacogo la nka nin y'a san 15 yɛrɛ de kɔni jamana fila ninnu ma deli ka ni ɲɔgɔnna farabu kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma tan tɔ Thailand ka kɛnɛyako minisiri ale kɔni ye laseli kɛ ko Cambodge ka farabu nin kɛra sababu ye ni ka Thailand ka maa 12 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na ko o maa 12 yɛrɛ kɔni na seeki o ye civil dɔw ye ni o man yɛrɛ kɔni fagara Cambodge ale ka tir de roquette dɔ senfɛ ni min yɛrɛ kɔni kɛra ka ɲɛsin Sisaket province station service dɔ yɛrɛ de kɔni na Thailand kɛnɛyako minisiri ka kɔrɔfɔ la ko o civil maa 8 ye ni yɛrɛ kɔni na denmisɛnnin dɔ b'o la n'o si kun bɛ san 8 de la Thailand ka province ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Cambodge ye ni attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin Thailand ka civiliw ma ko tila bɛ ekɔlidenw de ye ko wa Sirun province yɛrɛ kɔni kɔnɔna na denmisɛnnin dɔ n'ale si bɛ san 8 na ale kɔni bɔnɛna ani na o bɛɛ lajɛlen sababu bɔ Cambodge ka ni attaque in na Thailand ka fanfɛla la olu ka maaw ye laseli kɛ k'olu ye avion de combat F-16 6 yɛrɛ de kɔni wuli ka olu yɛrɛ kɔni bila ni ka farapu kɛ ka ɲɛsin Cambodge ale ka base militaire dɔw ma nka Thailand ale kɔni ka ni farapu ninnu kɔfɛ Cambodge olu ka maaw ma communiqué kɛ a ko ɲɛ kan n'o y'a sɔrɔ farapu in yɛrɛ kɔni tiɲɛni min don o kun an bɛ wagati min na fɔ ko bi Cambodge maaw olu ma ɲɛfɔli kɛ o ko la fɔlɔ kabini Thailand hali ni Cambodge yɛrɛ kɔni nana se farapu kɛli ma ne ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma min ye sini ni ale ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka di ka d'a kan sigiɲɔgɔn ɲumanyaw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la olu maaw yɛrɛ kɔni ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana fila ninnu ma k'u b'a laɲini u fɛ jamana fila ninnu ka se u yɛrɛ la Chine ka kɔrɔfɔ la k'ale kɔni sirannen don jamana fila ninnu ka kɛlɛko hukumu kan yɛrɛ kɔnɔna la ko yɛrɛ de kɔni na a b'a laɲini u fɛ u ka ko in ɲɛnabɔ ni kumaɲɔgɔnya ye u ka muguci yɛrɛ kɔni dabila ɲɔgɔn ma Malaisie premier ministre ale fɛnɛ ma nin ko in ye ni ka i ɲɛ tugu a kan a ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Thailand hali ni Cambodge yɛrɛ kɔni ma k'u fila bɛɛ lajɛlen ka se ɲɔgɔn minɛ yɛrɛ kɔni na u ka négociation daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la teliya yɛrɛ kɔni na walasa tiɲɛni yɛrɛ kɔni kana na bonya jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la mais kalo laban tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na sanba 2025 Cambodge ale ka soldat dɔ yɛrɛ kɔni fagara tir dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra triangle d'émeraude zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini o wagati fo kana se an bɛ wagati min na fɔ ko bi Thailand hali ni Cambodge yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔ tɔw yɛrɛ kɔni juguyara k'a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen de juillet kalo tile 24 sanba 2025 jamana fila ni yɛrɛ kɔni muguci daminɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi Cambodge maaw olu ma bɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ tiɲɛni min donna u kun ma ɲɛfɔli kɛ o ko ɲɛ kan nka min yɛrɛ kɔni Thailand ale y'a yira k'a fɔ k'a ka mɔgɔ 12 yɛrɛ de kɔni fagara ko mɔgɔ 12 in yɛrɛ kɔni na civil 8 bɛ o la o civil 8 in fɛnɛ na denmisɛnnin dɔ b'o la n'o si yɛrɛ kɔni bɛ san 8 de la Chine hali ni Malaisie olu kɔni m'u sigi ni ka nin ko in lajɛ tan u ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Cambodge hali ni Thailand bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka se u yɛrɛ la u ka u yɛrɛ minɛ u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na k'o ka fisa ni tiɲɛniba in yɛrɛ kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ la nka min yɛrɛ kɔni ye jamana fila ninnu ye an m'a mɛn fɔlɔ k'u bɛna na négociation yɛrɛ kɔni kɛ a donna nata in na ni ninnu yɛrɛ kɔni cɛ jɛw yɛrɛ kɔni kɛra cogo min an bɛ sigi ko kura ni ka na olu ɲɛfɔ aw ye ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakililajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kan ni lacarilen ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma